Alamisa janvier kalo tile 12 san 2023 magazine du Mali filɛbagaw aw bisimila aw ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Bakurubaya la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko gouvernement ka communiqué dɔ kɔni bɔla communiqué min kɔnɔna la conseil des ministres kɔni kɛyɔrɔ la sa u y'a décidé ka kalo tile 14 natɔla in ko chômer ka bɛn Mali kɛlen k'i yɛrɛ bɔ kɔkan jamanaw n'o ye organisation régionale ye k'i yɛrɛ bɔ bolo. Ka dansigili kɛ aw ka nin bakuruba in na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Sɔmɔnɔ quartier min kɔni bɛ Segu olu ye fourage sɔrɔ. Komi y'a fɔ ɲɛna bakurubaw la cogoya min na araba janvier kalo tile 11 san 2023 conseil des ministres kɛyɔrɔ la an ka jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Assimi Goïta ye ale kɔni ye décision dɔ ta min bɛ tali kɛ janvier kalo tile 14 natɔla in kɔni chômeli ma. A don in chômer kun ye min ye sa ko Mali kɛlen k'i yɛrɛ bɔ organisation régionale bolo n'o ye CEDEAO ni UEMOA a bɛna bɛn o de kɔni ɲɛnamayali ma. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko don in ɲɛnamayali kɔni a bɛ ka maliyɛn bɛɛ ko fɔ min bɛ Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔkan ani fɛn fɛn ye Mali dɛmɛ n'o ye Mali terilakaw ye ani tuguni a bɛna tali kɛ ka maliyɛn den kelen kelenna bɛɛ ye effort min kɛ walasa ka Mali dɛmɛ ka bɔ gɛrɛntɛ ninnu kɔnɔ. N tun y'a fɔ ɲɛna bakurubaw la cogoya min na Segu Sɔmɔnɔ quartier mɔgɔw kɔni olu ye fourage sɔrɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fourage in dibaga kɔni ye yen Sɔmɔnɔ quartier yɛrɛ mɔgɔ dɔ ye wa a baara bɛɛ lajɛlen bɛnna $17 ɲɔgɔnna de ma CFA wari la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko in kɔni inauguration o kɛra dimanche janvier kalo tile 8 tɛmɛlen san 2023 a kɛla yen yɔrɔ autorité administrative bɛɛ ɲɛna. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fourage in kɔni a bɛnna château 2 jate de ma wa a bɛna kɛ sababu ye ka maa caman ka jiko fɛnɛ nɔgɔya yen yɔrɔ lamini na. Ka dansigili kɛ aw ka bi kunnafoni na nin yɔrɔ ye communiqué min minɛla ka bɔ état-major général des armées la. O communiqué in kɔni kɔnɔ an ɲɛ b'a la an ka finitigilakaw kɔni u sela ka sebayaba de sɔrɔ banbagaci wale mɔgɔw kan nin tile filanin na. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko jamana fan min bɛ yen n'o ye ja ale ni Jafara bɛ cɛla kɔni na u sela banbagaci wale mɔgɔ dɔw la yen nɔ u sela ka mɔgɔ 17 ɲɔgɔnna bɔnɛ u ni na banbagaci wale mɔgɔw cɛla. Ani fɛnɛ Kurumani Masina kɔni fɛnɛ cɛla la u ye sebaya sɔrɔ yen nɔ yɔrɔ min ni an ka jamana kɔrɔnfɛyanfan cɛla bɛ taa kilomɛtiri 3 bonyanko la yen kɔni u sela ka mɔgɔ 14 de bɔnɛ a ni na banbagaci wale mɔgɔw la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin ko in yɛrɛ bɛɛ kɔnɔna na sa an ka finitigilakaw yɛrɛ cɛla mɔgɔ 14 de kɔni bɔnɛla ni na 11 banala ale ni banbagaci wale mɔgɔw cɛla la sa mɔgɔ 31 o de bɔnɛla u ni na maa 1 fɛnɛ banala olu cɛla. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko état-major kɔni bɛ ka duwawu don kɛ minnu kɔni tola ko in na Ala ka hinɛw la a bɛ ka duwawu don kɛ minnu fɛnɛ banala Ala ka nɔgɔya k'olu ye. An bɛ duwawu kɛ hali sisan Ala ka Mali suma. Nin yɔrɔ de bɛ dansigili kɛ aw ka bi kunnafoniyaw la aw k'an bɛn magazine du Mali sanfɛ.